Chala bara musole munyenge bara musoe siperku kisama e bara ya dineba ayasa kalaje iteke bara musoe fugundo do kaye bara ya gundo do fele superku pula kadi ngatomatiga di superku azongadi super good again gadi para gundo para musoka puru di gura fele aya sagalaje ne balema musolangau bara ya kadi muso munonye ako super busa akala je bara musoka puru di kurado ay ne ka galon bonda ako do fara ako bara ya gundoka super good aya sagalaje let's go. aywa ambalma che muso dimse animo korba amunu sigilno ka jabarani koran wakatina ka emission dum bay emission mande no kante ka koy amba fo aw sigirola awni nyamma bi antamana takama konana ni modo nyon soro no faso jodendo maliendo dimse mi hakli tura jamana kula ka mirina ka jamana ka nyata ka faso ka nyata ka fanta nga nyata ka sigida ka lakana kasigida diumbla lafia bonya ani karama konana kasura maket dingue mu koshima krobi ni nyama Allah j'espère que bashiti bashifiti Allah kana bashige ani wala nga kana kono inda nga wile jabi ambi foki wala jmando aywa krobi lambi masala ngasan masala je on bil mama feki toko i jamu ani boro iko fo amfleba jekulu mun sigil no ka jabara non koro ka nay no wakati la kante mi fo mini ka équipe be fo mais malien ci ani muso dimsen mo koroba mali kono ani mali ko inshallah me bela jelen fo inshallah ni to ko musa traoré wala ko bil d'accord ne resi goro benno bangoni ma no bangoni salim bokoy bango kono quartier la commune fe awo anya ibika bara chamange jamana kono mais ambe feka do era ka slogan e jume ne ka slogan quand c'est ensemble nous pouvons nan fala ñoo am sédake américain ko yes weekend on peut le faire d'accord et ni kera jekulu ñamoy jekulu mu ben ñu sigle no ba on est sigida kono nous va wule ko association de lutte contre la pauvreté et protection de l'environnement ko ga fanta ya kele ga sida la kana et munani nana parce que ñanga jamono ta gala quand wakatu kera ko quartier bo ko nala noy bon ko nay on appelle les quartiers populaires et Sigi Galera Doni donc Alpha Clé là ils ont décidé qu'à Europe ici pour que ça mo la faire donc bangon bo quartier au fait et en gang a bénéficié fin fait na lotissement qu'on a là mo soro carré ka faire anga Sigi Euro soro na me faire nyana jaw que nous fa espace public espace vert Euro ka se ka soro Europe se ka tourner mo la fia canalisation a bo carré qu'on a là ani anga se ka okol sosoro ama bénéficier ni la donc ni ya la de mu mana bonya jama be ka caya mbo ti ka ben sigi kono donc nous en ye ka dewni ka wule nga korbayi en dimsin dama en farla ñokon kan kala ya am se ka muke pour que ka se ka ni wakati nu la temankan yani eta ka se ka sama wori ka na akilna tay n'inter ko farla ñokon kan en 2009 ka baro damne adam ne muna falo ani ka environnement la kana no yesigira euro parce que dungu bawo jume jinogo ni samia fena na tuguni
sosow ɲamaw ani banaw bɛ k'an kan i fɛnɛ tuguni bangoni bénéficie kɔboloba fila bangoni korofina bangoni hippodrome ka bɔ fo sanfɛ ji bɛ jigin ni ji jiginna a bɛ don mɔgɔw kan fo saya bɛ bɔ a la o bɛ sɔrɔ mun fɛ naturellement ni kɔ tɛ bɔ cɛncɛn bɛ k'a la a bɛ geren filanan fɛnɛ min ye tuguni a fanba y'an yɛrɛ ye mun na parce que an ye kɔbolo ani kɔ kɔnɔnaw kɛ ɲamabɔnyɔrɔ ye donc kɔ bɛ geren ni kɔ gerenna ji bɛ don an kan o tiɲɛ ye donc an jɛra k'o lajɛ ka hakili fara ɲɔgɔn kan k'a lajɛ an bɛ se ka mun kɛ fɔlɔ le temps que État ka se ka s'an ma parce que normalement ni baara ninnu jamana kɔnɔ d'abord autorité locale de kan ka kɛ n'olu ma se État tɛ k'a ye dengun dun b'anw kan n'an y'an sigi ka ɲɔgɔn na ye ko bɛ tiɲɛ o de kama an sera ka hakilinata sɔrɔ ka association créer n'o ye environnement côté yɔrɔ ye munna fantanya donna kɔnɔ parce que an bɛ sigida mun na sigida in considéré don Bamakɔ kɔnɔ sigida mun mɔgɔw ka sɔrɔ man ca donc an balakaw bɛ yen i b'u ye carré kɔnɔnaw la dudaw la suguw la u bɛ fɛnmisɛnninw feere nafɛnw jabayirani tiga bɔgɔ nanaye fɛn ninnu u bɛ feere ninnu lajɛ i bɛ tɛmɛ u kan mais u bɛ mun sɔrɔ a kan ce n'est pas que k'u b'a kɛ ko ka kɛ waritigi ye dɛ u bɛ minnu sɔrɔ a kan warimisɛnnin ninnu bɛ don sokɔnɔna de la voilà le quotidien a bɛ dutigiw dɛmɛ kosɛbɛ u ka nasɔngɔ misɛnw dafa la denmisɛnninw ka école ta wari bɛ bɔ a la fini ko fɛn bɛ bɔ a la bon jagoku ninnu ni y'u ta k'u lajɛ kosɛbɛ a cayalen ye 1000 400 500 1000 200 500 600 donc o la an gɛrɛla an balakaw la an k'u ma ok i bɛna mun kɛ sisan komi aw bɛ tɔnw kɛ kuma bɛɛ dɔgɔkun o dɔgɔkun a b'aw sigi taratani arabani tɛgɛrɛni don dɔw la donc an ko aw dɔgɔyalen ka kɛ mɔgɔ 15 ye an bɛ 45 d'aw ma 45 in bɛ réparti mɔgɔ 15 fɔlɔ ni ɲɔgɔn cɛ aw yɛrɛ de b'a choisi u kan ka bɛn bɛɛ 7,000 ma mɔgɔ 15 fɔlɔ min mana gagner 7,000 la olu bɛ 200 sara dɔgɔkun o dɔgɔkun qui fait encore 15 000 o bɛ di mɔgɔ wɛrɛ ma donc o fonds in n'a y'a d'u ma intérêt t'a la fonds in tɛ segin an ma mais fonds in bɛ to an ni ɲɔgɔn cɛ nous droit man ka fonds in na dɔrɔn c'est le droit de regard k'a jateminɛ k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ a tiɲɛna gɛlɛya min b'a kɔnɔ avantage min b'a kɔnɔ ka fɛn k'a la donc maintenant a nafaba yɛrɛ ye fɛn fila ye a bɛ cohésion sociale créer sigida kɔnɔ bɛn mun na i b'a sɔrɔ an ka sigi ninnu na mɔgɔw b'u ka sow de kɔnɔ kare kɔnɔ la ni mɔgɔ faralen ɲɔgɔn kan dɔrɔn kungo en général kungo jugu n'o ye saya ni fɛnw ye a bɛna parce que a bɛ kɛ musow bɛ sigi sigida kɔnɔna la u bɛ sigi kare kɔnɔna la ka kumaw kɛ u bɔ fɛn caman kalama a b'o créer ala barika la bi bi in na Bamakɔ kɔnɔ ka daminɛ commune na fo commune 6 ani Kati ani Ɲɔnɔ ani Ɲoro ani Jɛma muso 2000 ani 116 de b'o fonds in sɔrɔ spécialement on a commencé il y a 2 ans donc o ye fantanya kɔnɔna ye fantanya kɔnɔ tuguni se k'o fɛ parce que i tɛ se ka fantanya kɛlɛ n'i ma éducation de base mara taabolo f'i k'o fɛ donc an ka sigida ninnu bénéficiera école la u b'a fɔ ma ko école communautaire mais école communautaire minnu don denmisɛnninw b'a kɔnɔ minnu hakili ka di kalan ka d'u ye mais malheureusement somɔgɔw se bɛrɛ t'u ye ka fɛnw sara donc o la an bɛ mun kɛ chaque année an b'a lajɛ ka denmisɛnnin 14 sponsoriser o école ninnu kɔnɔ o fɛnɛ tuguni ouverture la tuguni an bɛ kit scolaire san jusqu'à 4000 ba 4 kit scolaire complet ardoisie saki matériel géométrique ani cahier ni fɛnw bɛ k'a d'u ma pour que ka se k'u ka kalan nɔgɔya u bolo k'o fɛn kɛ an b'o kɛ o ye fantanya kɛlɛli ye fɛnɛ tuguni fantanya kɛlɛli la i tɛ se ka fantanya kɛlɛ n'i ma santé fɛnɛ matarafa voilà kɛnɛya parce que hadamaden pour être productif f'i ka kɛnɛya de n'i y'a mɛn an bɛ wuli k'an jɔ an bɛ kuma an bɛ fɛn bɛɛ kɛ f'i ka kɛnɛya donc o la an ka CSCOM minnu b'an bolo les centres de santé communautaire là dans le quartier an bɛ gɛrɛ u la gɛlɛya misɛnnin minnu b'u kan fɛnbaw tɛ dɛ c'est les kits sanitaires parce que a bɛ baara nɔgɔya u bolo an b'olu commander tɔ jamana la ka na n'a ye k'a d'u ma et fɛnɛ tuguni chaque année nin y'a édition 2nan ye an bɛ dépistage diabète kɛ parce que an ka sigida ninnu kɔnɔ bana ninnu caman bɛna mɔgɔw la tellement que sɛgɛn fɛ u t'a bana yɛrɛ dɔn an fitinin mɔgɔ ɲuman ko diabète ye faama bana ye wallahi bon i b'a sɔrɔ a b'u la u bɛ k'a furakɛ autrement k'a sɔrɔ u t'a dɔn alors que ça prend seulement 5 à 10 minutes pour ka se k'a tigi dépister k'a ka taux ta k'a lajɛ k'a fɔ n'a t'a la salon an y'a kɛ on a dépisté 800 personnes il y a eu 52 cas positifs denmisɛnnin 8 b'o la
On a dépisté 740 personnes. Il y a eu 17 cas positifs, dont 2 enfants. Donc, on a des matériels aux États-Unis, au Douma, ni mununga diabète be munna na ka jugun kosobe pour wasu ko to la jama si ko déplacer ka taka hôpital la parce que souvent diabète jugar la bita kuma diabète la ya chama ala kan gisi avec ça mais na pare ni bibulu so ko na la yele psiki tester ka la je ou souvent ni i farmandi la i bi fa la amboke anga barala dakuru fitin na folo ni nda doni la ko fi na barakona musa mbo fo ka wole mando ini ka chedum mais musa ibe kan minge hakilna jumedi iblanna ne fa école karamodi ne baye manager et ba donc et c'est ready voilà donc maintenant ne be bangonna je connais la réalité des choses bara nous konon a damne ne a 100 ans en fly ne folla ka pavé dans faso d'adela muna mais États-Unis mes quartiers qu'on quartier nous considérons comme les quartiers les plus riches du monde pas des États-Unis ça c'est Manhattan so bien appartement be au bout faire millions tant millions de dollars kebe boy kani sigi bangonna ibe mobili kono 40 millions 60 millions kado bogoji la kadu faso kono ha ire ni mogo bi sigi trop fort mais ni tari dega so conscience qui jan tu n'es pas fier de toi-même bon j'ai dit il faut qu'on revienne à la maison anga laje n'intérêt munu chance sur na fone aketo muna nous faire la nyonga anga rokla abe gelea kanti muna be gelea et ne fendoy mega baraka rom na olumai ne nanuma ka foko way me fe anga nike numa son ne ta ka dusu fe ne bla luga niveau là effectivement kanti mogo ka keto ika wolo nogo kono ka mo nogo kono mais nogo te bashi yo mais ni bora nogo kono kadon ko nogo mai yo ki ase yo phénomène voilà donc maintenant pour le temps que bon nogo kono fait qui benouye ika yurula ka foko ame muna tani mai anga dore laje bon o famille bala chama mena sigida ko na la nga baranuna an pavé ok anga misiri da dawboyi misiri be fajiru manasi en somo bana seldi taso kla ka tatu ni misiri la bogoji fe anyolu boy fajiri fe en balma obta en bauna fa obta misiri la sou fe dibila obesra fu do be bereta avec la misiri wala be berenu to wallahi parce que yelenti an yelentru an sokono na lotissement do fe do ko kuru do yara ils n'ont pas assez de cours au Gasola. Ils sont obligés de courir là. Effectivement. Donc, un de la berry boisé. Au moins, c'est ce que c'est ce que donc, on l'a fait. Au début, c'est un peu comme ça, famille Bala, c'est un peu. Donc, maintenant, vous donnez une connaissance. Quand il s'est fait un euro pavé d'ara en 2009, il faut maintenant il la au pavé courant. Parce que c'est dans la mort, il y a femme. J'ai oui. Mais ame gele chama soro parce que kariba do banga karo kono quartier la kadamne bangonna hippodrome Kurofina Djelibugu Bosomugu il y a des grands carrés mo tout donc so be gidrombe mais ni amucha chara mo do le kono aux États-Unis on appelle le crosstown c'est des carrés qui relient les différents quartiers donc le fait qu'il y a des glands quand niveau strata là fouita là mo bolaka donc ça manana avec dengue donc quand tu souvent niko ka kibe 1 km bolala ni c'est ga molta ka day ko ga yala effectivement tu obe kari fembe beke abe accident moto fen mekala donc maintenant me muke ni samia dona ko sera 600 ame machine bauta d'accord ko sera no bla niveau là c'est des millions do be ame boko kono do be farab ko kono do be boko ko kono donc no kraka la benga bla c'est momentané parce que maintenant sera nous glan tout ni ma jibo sera bla là abetien mais abake a kalonani kalo duru kalo woro les gens sont à l'aise nya sans flamme ga sikoroni sera glan sikoroni bon au quartier folodi mais sera ndo sikoroni dugutla ka nyarodi nyarodi be bamako dugutigusi mais sikoroni machima le gado sikoroni kabo sikoroni sula ta sikoroni kaburudona presque 2 km 300 na babo quand je souvent choube bin mobili be fengono choube bin kabo brang fengono voilà sur ce plan j'interpelle beaucoup l'État
d'essayer de revoir. Il faut qu'il commence à servir le peuple, pas se servir. Ni yɔrɔ ninnu ye jamama yɔrɔ de ye nin sira ninnu bɛ ka sira minnu fɔ nin sira ninnu i b'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ boli a ka su ni tile ni ɲɔgɔn cɛ n'a y'a ta ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ banna ni mɔgɔ 5000 et fana sira ninnu ye sira sensible ye mun na parce que u taaliw b'a kan CSCOM b'a kan fɛn o fɛn ni adamaden mago bɛ se mun ma o bɛ k'a kan i bɛ ka fanga la le ministre Ami Ankino qui est un jeune très bouillant politique mɔgɔ don mais a bɛ Mali réalité dɔn ale ye interpellé k'an wele k'a fɔ ɲɛna k'a d'a ye an ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ mais malheureusement coup d'état kɛra k'u fɛnɛ ɲɔgɔn fɛ parce que ale y'an approché kosɛbɛ dɔgɔkun tɛmɛnen ne ye commune dugutigi 9 bɛɛ interpellé mun na parce que an ka baara nin ni samiyaji ko pan kan tɛ ne ka téléphone tɛ jɔ an ka carré bɛ tantɔ ko ni kɔ bɛ nin niveau la ko bɛ nin fɛn na mais san o san état bɛ marché bɔ a b'a attribuer a b'a di mɔgɔw ma entreprise bɛ taa ka taa kɔ salo ka caniveau nun kɔrɔlani sen n'a sɔrɔ caniveau ye 2 mètres sisan u bɛ taa 1 mètre 75 ka bɔgɔ dɔɔni cɛ ka t'o fɛ ka taa photo ni fɛnw yira k'u ye bɛn ka u b'u ka wari u bɛ muruni kɛ ka fɛn yiri kun tigɛ dɔrɔn voilà ne ye dugutigiw wele an y'a réunion kɛ Sikɔrɔni ne k'u ma n bɛ fɛn kelen fɔ a ɲɛna Zen ko n bɛ sen na document bɛ ne bolo de bon et due forme le contrat qui a été passé entre le ministère et les entreprises nin yɔrɔ Bangoni u kan ka kɔ bɔ ka se niveau min ma Jelibugu ainsi de suite n k'u bon n bɛ kelen fɔ a ɲɛna n b'aw ɲini aw fɛ a ye mɔgɔ aw ka quartier kɔnɔna la mɔgɔ a ye jeune ɲɛmɔgɔ dɔw ɲɛ suganti a k'u fɔ an ɲɛna nin baarakɛla ninnu an bɛ n'u approcher k'u wele k'u ɲininka marché min dir'u ma a kuma fila fɔra ko ka kɔ bɔ ka tila k'a cɛ mais yɔrɔ jumɛn u b'a cɛ yɔrɔ jumɛn bɛ bɔ mɔgɔ t'o dɔn u ma lettre ci mairie ma la mairie n'est pas au courant la population les chefs de quartier ne sont pas au courant la population n'est pas au courant donc u y'a fɔ cogo min na c'est que i b'a dɔn u bɛ ka jamana in mara cogo min na en catimini quoi mais n bɛ jigin jamana kɔnɔdenw na mun na n bɛ jigin u la c'est facile pour eux de critiquer u ka wuli k'u yɛrɛ k'u kunkolo la qu'ils travaillent ni mɔgɔ min nana baara la n'a cira mun na a y'a ɲini a k'a dɔn ça c'est un droit parce que ko ten ko citoyen yɛrɛ jumɛn min i ka droit ani ka devoir dɔn ani k'a bonya donc ce qui veut dire que état ye fɛn bɛɛ ye quoi ni état ye baara kɛ bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ a la i bɛ don sigida dɔw kɔnɔ sisan tu vas voir des maisons de 40 à 50 à 70 millions carré tɛ se ka lajɛ carré tɛ se ka lajɛ parce que le développement individuel harmonie foyi t'a la mais i bɛ don yɔrɔ dɔ la n'a sɔrɔ ATT bugu lajɛ i bɛ villa ni 5 20 sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ dɔrɔn cɛ nin yɔrɔ cɛ ka ɲi dɛ a jɛlen don yɔrɔ jɛlen don voilà donc o de ye jamana ye o de ye jamana jɔcogo ye mais ta wariw ta ka t'i sigi ka villa ni fɛnw jɔ ka fɛnw kɛ mais après i bɛ tila ka bɛn ni tɔw ye parce que an bɛɛ bɛ taa misiri kelen la an bɛɛ bɛ taa kaburudon kelen la an bɛɛ bɛ taa hôpital kelen la Mali kɔni kɔnɔ yan fo n'a sɔrɔ ni taara yɔrɔ la n'i ye Jelibugu kɔ ta k'a lajɛ Kante Jelibugu kɔ u taara geren ka cité de jɔ a ɲɛfɛ ɲ'a ye Somapile kɔ bɛ dan carré kɔnɔna de la donc ni ji nana sisan ji bɛ taa laban kaburudon kɔnɔ su kan o kaburudon ninnu voilà minnu bɛ taa sigi cité la en général c'est des gens qui habitent aussi dans ces quartiers là parce que u ye se sɔrɔ u bɔra Jelibugu la u bɔra Bɔgɔsomugu la ka taa yɔrɔ la mais i b'a sɔrɔ à la plupart des cas a bɛɛ fa n'a ba dalen bɛ kaburudon fana kɔnɔ olu sara an mɔgɔ foyi t'o la donc o tɛ ka tiri bɔ ka segin i yɛrɛ ma donc c'est pour te dire que jamana ko in an k'a ta ni hakilina ko ye qu'il y a un développement harmonieux ko kɔnɔna la bɛɛ bɛ lafiya sɔrɔ a la donc jeunesse moi j'interpelle beaucoup la jeunesse pourquoi parce que mɔgɔw bɛ jeunesse jalaki fana kosɛbɛ Kante ne t'u jalaki mun na a ma f'i ye a m'a yir'i la i b'a kɛ mun na donc l'état doit structurer tout ça l'état kan k'o lajɛ ka mɔgɔw former formation tɛ ka ko bɛ ko n bɛ taa université la dɛ bac plus 10 dɛ n bɛ docteur dɛ fiche non Kante an ka sigida la menuisier min b'a ka carré kɔnɔ a tɛ chômer électricien min bɛ yen a tɛ chômer plomberie min bɛ yen a tɛ chômer menuisier métallique min bɛ yen a tɛ chômer mais pourquoi état tɛ se k'o ta k'olu formation professionnelle ninnu bonya an ka jamana kɔnɔ Kante n bɛ Amérique f'i ɲɛna que n bɛ Amérique dɔn n taara sa je connais beaucoup les États-Unis ça ne su ka don ye voilà États-Unis filɛ Kante i b'a fɔ ko États-Unis baara gulonnen bɛ fɛn minnu na bolola baaramisɛnnin caman bɛ yen a bɛɛ ye DEF plus 2 bac plus 3 o de kɛlen bɛ jɔn Amérique économie ye bon nin baara ninnu mana créer sisan a bɛ jeunesse bila i bɛ lafiya i bɛ baara la Kante i bɛ muso furu i bɛ muso furu i bɛ yɔrɔnin dɔ ta i bɛ to a kɔnɔ i bɛ émission dɔ ta i bɛ fɛn k'a la mais non san o san ils ont là à former des gens u bɛ bɔ 2000 3000 personnes baara tɛ yen la moto taxi ni cayara a cayara bɛɛ donna la voilà jamana kɔnɔ baara tɛ yen la jeunesse ils sont obligés ka t'u recaser fɛn dɔw kɔnɔ ka fɛn k'a la mais il faut que an ka dirigeants ninnu aient une vision politique pour le pays nin kuma in diyara n ye
wala kura musa ne ko nga émission de la fantan na bi fantan je ne suis pas contre les voleurs wallahi bilay ni y'a kuma fɔ a bɛ bali mɔgɔw la mais i miiri i bɛ taa suɲɛ yɔrɔ min quoi e wolola fantan quartier la ka moyen i bɛ sigida mɔgɔ bɛɛ dɔn i b'a dɔn du balo bɛ cogo min n'i y'a tigiw suɲɛ i y'u jigila tigɛ mais ne ye milliardaire suɲɛ bi ni ne ye zo ye ka milliardaire den ka 20,000 suɲɛ wallahi ne t'a fɛ k'a bila mais ni ne ye zo ye ka fantan dɔ den ka 100 minɛ n b'a fɔ i y'a lase fagali ma parce que a ba bɛ taa bugɔli min da a ka so ala de b'a dɔn donc il faut que fo olu fana vagabond ne u ka miiri nin na quoi ko an fantan dama man ka ɲɔgɔn sɔgɔ an fantan dama an man ka kogo ta ka don ɲɔgɔn fɛ ka ɲɔgɔn ka saga suɲɛ cɛkɔrɔba in bi n'i ye kogo ta ka don n'i y'u ka saga suɲɛ walahi o tɛ selima saga dun bilen jigilatigɛ b'a faga i b'a dɔn nin bɛɛ de ye jamana ko fana ye fo anw fana fantanw ne an ka miiri nin bɛɛ la ko fantan man ka fantan tɔɔrɔ quoi bon bilen min na i b'a kalama dɔ bɛna wari di ne ma n b'i la gosi yan a bɛ 200 000 di ne ma n b'e la gosi sigida bɛɛ pour que ka i nege bɔ mɔgɔw la mais 200 000 bɛ ban ne ni n fa ji bɛ tila ka don an kan n bɛ tila ka n da so kɔnɔ n ko cɛ ne ye Bill tɔgɔ tiɲɛ dɛ 200 000 cɛ bon a bɛ bɛn wa min ye 200 000 da i b'a dɔn i t'a sɔrɔ tuguni fɛnɛ o y'a sɔrɔ Bill ka baara tiɲɛna bon o de ye jamana ko o de ye Mali ko ye taa an ka dɔgɔtɔrɔso la bi n tɛna dɔgɔtɔrɔso fɔ mais ne taara kɔnɔna la après avoir parti de regarder muso jiginbagatɔ ne bɔra dɔrɔn ne fɔnɔna mais n'i y'a fɔ a bɛɛ ni kuranɛ cɛ mɔgɔw ka yafa u b'a fɔ ko non ko comédie kan de don ka taa muso jigintɔ la ka bɔ ka fɔnɔ n y'a tile 2 n kunkolo bɛ ka n dimi c'est à dire que i bɛ jeli i bɛ basi c'est à dire musow bɛ jigin fɛn min kan u ka hakɛ to quoi mana n ko yan musow yɛrɛ de bɛ mana san u yɛrɛ ye ka taa n'a ye yan dɔgɔtɔrɔso la tellement que jɛlen tɛ sani i jigin don cɛ i bɛ taa ni mana ye i bɛ tila i balimamuso min taara la ou bien i ba min taara i kɔrɔ i bɛ tila k'o mana ninnu ko o fini n'o fɛn ninnu bɛ fili kɛrɛfɛ c'est à dire que i bɛ don yɔrɔ kasa bɔlen don nɔgɔlanw bɛ sanguw fɛnnen don mais aw bɛ tila ka taa o dɔw cɛ la aw bɛ bɔ o bɛ tila ka na k'aw ka vote ye aw bɛ taa vote olu ye c'est à dire que aw ka quartier dɛ u k'a kɛ ala ni kira kama aw yɛrɛ fana k'a kɛ ala kama parce que wallahi billahi n bɛna kuma dɔ f'i ye bi fantanw n'a ma don n m'a fɔ a ka don politique la dɛ parce que moi même je déteste la politique mais tant que aw ma don u bɛ yɔrɔ min na ka t'u yugujugu k'u lawuli u bɛ sunɔgɔ la aw de bɛ don ka ni dugumɛnɛ donna mɔgɔ kan n'a ye k'i bɛ kulusi fili o a ye kɛ dugumɛnɛ jumɛn a ye don u kan fantan minnu bɛ ka vote ye dɛ o fantan kelenw ka vote a ye vote aw fantan ɲɔgɔn dɔw ye dɛ a k'u ta k'u k'a ka cɛbɔw ye u ka taa aw kuma bɔ n'a y'o layɛlɛ n'o fana dɛsɛra aw fana la bi a ka mɔgɔ wɛrɛ labɔ o de bɛ se ka na ni jamana ye aujourd'hui c'est que vous êtes en train de faire aujourd'hui e ni ala cɛ jɔn bɛ e ta bi k'e la don assemblée kɔnɔ k'e bɛ sɔn k'a fɔ k'i b'i kɔ don tuguni i kelen ka nin baara kɛ i b'a kɛ ka s'a danna de tout à fait donc o ye ne ka kuma de quoi jeunesse o le ka taa voter mɔgɔ wɛrɛ min bɛ ka i bɔ nɔgɔ la min bɛ k'i ka karo kɔnɔna garati ye ala kama ka sɔrɔ fanga ko tɛ a ma fanga ɲini a ma ko tɛ fanga la i tɛ fanga d'o tigi ma o ma la n kɔrɔ e ni ne a n'an filɛbaa jɛkulu an ka jɛ k'an ka vidéo de la semaine filɛ जिस राह भी जाऊं तुझको ही चाहूं हमरा अब से मेरा तू हमरा मैं भी तेरा हूँ जिस राह भी जाऊं तुझको ही चाहूं हमरा अब से मेरा तू हमरा जिस राह भी जाऊं तुझको ही चाहूं हमरा अब से मेरा तू हमरा मैं भी तेरा हूँ awa kɔrɔ Bill kuma laban jumɛn bɛ e bolo bi ka tɛnkun jeunesse la ka tɛnkun an faw an baw an kɔrɔw an'an balima minnu bɛ yen n'u sigilen don k'u bolo d'u sen kan ten ko don dɔ la k'a bɛ ɲɛnabɔ n b'o de fɔ mɔgɔw ɲɛna Mali y'an ta ye dɛ an nana sɔrɔ yan an bɛ taa k'a to yan i bɛ taa
bon an ka gɛlɛya an bɛ taa wagati minnu na an ka taa ka fɛn to an kɔ mɔgɔ bɛ se ka minnu le yan nɔfɛ dirigeants k'a lajɛ u ka jamana in mara a maracogo la qu'ils ont une vision pour le pays parce que i tɛ se ka vision sɔrɔ jamana la n tɛ jamana dɔn u k'a ɲini k'a dɔn u ka jigin dugu ma développement kɛ développement local ye i bɛ fɛ ka développement jan sɔrɔ i bɛ taa dugumala sira de fɛ n'e ma sigida dɔn i bɛ se ka sigida dilan tuguni et fana n'u bɛ ko kɛ fana baara kɛ tuguni u ka sigida mɔgɔw impliqué n'o tɛ kun tɛ di kuntigi kɔ donc j'interpelle beaucoup l'État sur ça et surtout la transition ils n'ont que 9 mois Kanté mɔgɔw bɛ taa ka segin ba mun na kuma mun na manamanakan don dɛ transition ka jɔyɔrɔ ye baara fila de ka dugu sécuriser ka élection labɛn u tɛ se ka foyi kɛ ka tɛmɛ foyi bon n'u sera k'o kɛ ka ɲɛ min bɛna voilà lafiya de b'o ye lafiya b'o ye jamana bɛ continuer ayiwa a diyara n ye o tuma la an lamɛnbagaw minnu sigilen don k'an n'a ye nin wagati la ne Kante yɛrɛ bɛna wuli k'an bila an fila nin dɛbɛ la n'o ye Kante ka show ye ka fan bɛɛ kɛ fɛn ɲagasa ye yan yɔrɔ la sisan. Allô mon amour, mon bébé. Habedi, nous vérifions ça. Tu as là que ça, et tu as tout dit mango 22h. Wallah mon homme n'a pas d'abonné. Il suffit qu'aller faire 2 minutes kirigara là depuis 20h 20h30 comme ça, on va se dans le snow là. Bon 22h ici, tout là il y a 22h. Plus tard 22h30. Il veut qu'un moi. Voilà, on a 50 000 mundi matanto. Il veut chez Nandi ni bon autour de ça. À quel chez Jenny logo friti. Voilà. Oh, je suis à 22h comme ça. Ah ok. Allô tout à l'heure, bye, bisous. Pas toi. D'accord. E kun t'a fɔ e ko k'a ka kɛ sɛ i t'a fɔ k'a kɛ farafin sɛ parce que i b'a tɔgɔ sɛ ninnu filɛ sa ale bɛ mɔgɔ o kolo kari man di o i b'a fɔ k'a ka kɛ farafin sɛ puis logo magamani k'a ka taa logo sugu la et puis ko n'a b'a logo fɛ i b'a fɔ k'a ka kɔgɔ dɔɔni k'a la parce que i b'a dɔn dɔgɔtɔrɔw ko n ka kɔgɔ dun sisan ko kɔgɔ seri na i t'a fɔ k'a kɔgɔ kɛ seri la. Ba ne kun ɲɛ b'e la o téléphone fɛ ne kun ɲɛ b'i la ne bɛ ka daba kama ka na appel in kɛ de ba e b'a dɔn e bɛ ka daba kama e pourtant numéro kun sɛbɛnnen don ne y'o ye o bon i b'a dɔn problème ye sisan walayi ka na ni waliden ye ne fɛ yen sufɛ o tɛ problème ye parce que ne ye baara e ko ne ye jiri e ye ne don jahanama la mɛ na o 22h o b'a sɔrɔ ne dalen don mɛlɛkɛw bɛ sɔrɔ ka jiriw sɛbɛn ne kun dɔrɔn n dalen bɛ sunɔgɔ la n t'a dɔn ma bɔ a kalama n ko cɛkɔrɔba lahara anw bɛ jeni k'a sababuya k'aw de ye mais a dumuni su in na ni n bɛ jeni lahara o k'a sɔrɔ n y'a dumuni kɔni kɛ i y'a fɔ deni wele a wele sisan k'a ka na nin fɛn ye i teliya 22h k'a ka kɛ 21h30. Allô Saliba. Voilà. Mon bébé, regarde mon bébé. Voilà. Il va n'en comme 20h comme ça. C'est ça. Il va te recourir ma dog là. Coco, Coco. Il va non me là. Voilà. Patradi. Lex Poppy on the track. Wallahi ni bɛ mun ye tantɔ ni ye baramuso mɔgɔw ka nɔnɔmugu a n'u ka sukaro de baramuso mɔgɔw ka nɔnɔmugu awɔ ni ye n bɔtɔ de ye kɔrɔbɔrɔ butigi na tan kɔrɔbɔrɔ butigi awɔ a bɛ sɔrɔ yen t'a lajɛ kɛ o tuma na n fɛnɛ bɛ taa lajɛ an sɔgɔma kɔrɔbɔrɔ n ni sɔgɔma tɔmɔgɔ baasi tɛ ne mago bɛ baramuso sukaro ni nɔnɔmugu de la a bɛ sɔrɔ a bɛ ayi aw kana siga baramuso sukaro n'a nɔnɔmugu bɛ sɔrɔ fan bɛɛ fɛ wa o tɛ balina ko ye bari baramuso ka haju fɔlɔ tɛ ka tobiliko nɔgɔya bɛɛ ma wa sigida kɔrɔbɔrɔ butigiw suraka butigiw ladala butigiw bɛɛ lajɛlen ka fara baramuso butigi n'a suguw kan aw bɛ baramuso ka nɔnɔmugu n'a ka sukaro sanuman in sɔrɔ yen sɔngɔ damatɛmɛ diya fana la baramuso i ta i ka kow ye